nga di uma kosɛbɛ ngo nto dɔn awɔ ko jɔn bɛ wari d'u ma ngo tiɲɛna n t'o dɔn kosɛbɛ jɔn b'u balo ngo tiɲɛna n t'o dɔn awɔ ko bɔn nin yɔrɔ la hakilitigi kan ka baara kɛ nin yɔrɔ la kosɛbɛ kɛ nin yɔrɔ la i kan ka dɔn k'a fɔ tolo sɛnugu awɔ n'i y'ale jɔlen awɔ kala b'a kɔnɔ siga t'a la minnu filɛ ka jamana kɛ k'a tɛ lafiya san joli joli awɔ ka jamana buruja ka marifa ta jamana kama kosɛbɛ fo ka n'a kɛ yɛrɛ fasoden dɔw yɛrɛ olu fana ye marifa ta an b'an yɛrɛ lakana tolo jamana kelen kɔnɔ ni a cɛ man ɲi dɛ a man ɲi hali dɔɔni an dun bɛ nin na a bɛ san caman bɔ sisan kosɛbɛ ɲinan kerecɛnw ye dugawu kɛ ko bɛn ka se ka na kosɛbɛ bon san o san tolo kerecɛn fara silamɛ kan awɔ diinɛ wɛrɛ awɔ an bɛɛ bɛ dugawu la awɔ an bɛɛ bɛ dugawu la basigi kana bɛn kana kosɛbɛ mais tolo don o don dɔ i bɛ ko kura mɛn awɔ bɛnko kuma na Mali kɔnɔ yan bɛn dun tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ n'an yɛrɛ tɛ dɛ n'an yɛrɛ tɛ ayi bon dala kuma dun tɛ n ye dale min da ye sisan kosɛbɛ sɛnugu tɛ se ka jɔ fiyewu n'i ma fɛn dɔ don a kɔnɔ k'a jɔ siga t'o la bon tolo fo c'est-à-dire terrorisme n'o ye bamanci gili bamanciya gili kosɛbɛ a min cogo mɛn yan awɔ n'o ma tigɛ tolo bɛn na man di a na man di dɛ kosɛbɛ parce que ninnu bɛ nin min na ni ala yɛrɛ tɛ kosɛbɛ mais tolo maa t'a dɔn ninnu bɛ maa min bɛ ninnu kokɔrɔ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ko faransi an y'o gɛn kosɛbɛ faransi kasa foyi tɛ yan ayi mais jusqu'à présent les hostilités continuent awɔ les tueries continuent awɔ hali sini dɔ bɛ bin dɔn kan kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan awɔ marifatigi bɛ bin marifa tɛ maa min bolo kan kosɛbɛ dɔ bɛ taa bin dɔ kan a ka sigiyɔrɔ la awɔ a ma foyi k'a la Mali la halisa o bɛ yan kosɛbɛ k'a sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ tolo a tɛ an da kuma ma jan ala fɛ san 10 laban in na yanni bi cɛ kosɛbɛ Mali tun ye jamana ye c'est-à-dire misali tun bɛ ta an kan yan awɔ an denmisɛnninma an tun b'a mɛn ko c'est-à-dire les pays les plus stables awɔ en matière de paix kosɛbɛ Mali tɔgɔ tun bɛ fɔ o la awɔ mais kana ye bi un pays les plus instables ayiwa Mali tɔgɔ bɛ fɔ olu cɛ la an k'an yɛrɛ ɲininka voilà a bɛ n yɛrɛ ɲininka la question mérite d'être posée kosɛbɛ bon an kɔni bɛ wuli kuma bɛɛ ayiwa an ka ala deli an ka kuma ɲɔgɔn ye kosɛbɛ an ka ɲɔgɔn hakilila dɔn o bɛɛ ka ɲi awɔ mais tolo i bɛ gɛlɛya ɲini i ka dugu kɔnɔ n'i ma duden bɛɛ dɔn i ma tila fɔlɔ dɛ hali dɔɔni parce que bi na kosɛbɛ jamana faamaw f'u ka jamanaden f'u ka jamana in c'est-à-dire u ka jamanaden bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ka bɛɛ dɔn fɛɛrɛw bɛ yen o fɛɛrɛ caman u ka fɛɛrɛw sigi sen kan bani kosɛbɛ parce que kɛlɛ in marifa dɔrɔn tɛ kɛlɛ in ban marifa ta ɲɔgɔn kama kosɛbɛ armée tiɲɛ don armée b'a se la awɔ franchement dit armée b'a se la awɔ u bɛ ka bamanciw u bɛ k'u baba u bɛ k'u kɛlɛ kosɛbɛ mais ko wɛrɛ bɛ yen dɛ ko wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin si ye kosɛbɛ politiki sira wɛrɛw bɛ yen awɔ tolo min bɛ se ka nin ko ban parce que n'a fɔra k'a fɔ an bɛ ka bɛn ɲini mais bɛn tɛ ka na an t'an yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ kosɛbɛ san dɔw yɛlɛmatɔ filɛ awɔ halisa dɔ bɛ ka da dɔ kan awɔ donc an yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ kosɛbɛ ayiwa a ko bɛ bɔ min jɔn de bɛ nin ko kɔrɔ awɔ tolo ala e de b'a dɔn dɛ kosɛbɛ e de b'a dɔn awɔ o kuma an kisi i ka an tanga amin tolo nin y'an nanen ye kosɛbɛ ni y'anw selen nin kɛnɛ in kan yan awɔ ayiwa min ye gafew ye an bɛna olu de lakalili la kosɛbɛ gafe minnu n'a bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ awɔ olu ka kunnafoni ɲininiw don kosɛbɛ ayiwa tolo an b'a lajɛ damadɔ an t'a bɛɛ lakale nka min y'a la nafamabaw ye kosɛbɛ an b'a lajɛ ka olu lakale awɔ o kuma an tɛ don a kɔnɔna la kosɛbɛ kɛ amadu n'an donna a kɔnɔ kaban an b'a fɔ sa ko min ye faso ka walanba ye n'o ye lesɔri ye ale da bɛ i yɛrɛ b'a fɔ Noël Feli ale da b'o kuma kɔnɔna la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min y'an balima kerecɛnw ye ko olu ye seli kɛ jamana yɛrɛ ye koyi basigi bɛ se ka na cogo min tolo min ye seli ye n'o ye Noël ye ayiwa seliw kɛra ka ala deli kɛ kosɛbɛ walasa bɛn bɛ se ka segin ka na Mali kɔnɔna la cogo min na awɔ
ni ye jateminɛ kɛ tolo seli min kɛra nin ye a yirala k'a fɔ an balima chrétienw san o san décembre kalo tile 25 o bɛ bɛn min ye ala ka ciden min ni o ye Nabila Isa chrétienw k'a ma ko Jésus Christ tolo ale bangini dugukolo sanfɛ san o san Noël o de y'o ye min bɛ tali kɛ chrétienw b'a seli kɛ Mali kɔnɔna la yan chrétien minnu bɛ yan chrétien diinɛ tigilamaw tolo u ko ɲina ayiwa u b'a bila hukumu kɔnɔna la l'essor ka fɔla ko Jésus prince de la paix o kɔrɔ b'a yira Jésus ale de ye masakɛden ye min bɛ se ka na ni bɛn ye Mali kɔnɔ yan tolo ni ye jateminɛ kɛ sufɛ ka ala deliw kɛ ka ala yɛrɛ majamu tolo église évangélique de Bamako ayiwa ni waleyaw caman kɛra yen nɔ a kɛra an ka diinɛ minisiri min b'an ka diinɛ ko ni laada kow kunna Mamadu Kone ani révérend pasteur Pierre Dako min ye Mali premier ministre kɔrɔ Musa Mara ale tun bɛ yen nɔ tolo a yirala k'a fɔ ala deli min kɛra nin ye bɛn bɛ se ka na Mali kɔnɔna la cogo min na Mali o y'a la worobilanjirɔ ye nka bi bi in na tolo n'i ye diɲɛ yɛrɛ lajɛ diɲɛ bɛɛ de kalayan bɛ yɔrɔ si tɛ diɲɛ sosigi na bi min kalayalen tɛ tolo fɛn wɛrɛ tɛ dɛ chrétien diinɛ tigilamaw y'a yira k'a fɔ tolo n'an m'a lajɛ ka sitanɛ k'ale gɛn ka bɔ an senkɔrɔ sitanɛ de ye bɛɛ jugu ye bi tolo n'i y'a ye bi diɲɛ sosigi la an selen tɛ ka bɛn tolo n'i y'a ye bi bi in na binkani walew an bɛ ka bɛn ɲini ka dɛsɛ ayiwa dɔw de kɛn bɛ ka sitanɛ kɛ u taabolo ye k'a sɔrɔ dun tolo ko ni maa min ni tugura Jésus Christ kɔ ale de bɛ na ni bɛn ye ka se ka tugu Jésus Christ kɔ sabu ale fana de bɛ sitanɛ gɛn chrétien y'a yira k'a fɔ an ka tugu Jésus Christ kɔ walasa min ye bɛn ye a bɛ se ka na cogo min na an ka sitanɛ gɛn ka bɔ an senkɔrɔ tolo n'i y'a lajɛ an bɛ diɲɛ min kɔnɔna la bi nin ye Musa Mara yɛrɛ ka kuma ye Musa Mara y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ ɲagaminen don bi kosɛbɛ ko a tɛ se ka taa seliw kɔ ni ɲɔgɔn dɛmɛw a ko kɛlɛw ka ca bi kosɛbɛ n'i ye yɔrɔ yɔrɔ lajɛ bi i b'a sɔrɔ kɛlɛw ni fɔɲɔgɔnkɔw bɛ yen nɔ an bɛ don min na walasa basigiw ka se ka na ayiwa an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ tolo ko fo an ka sigi ka ja an ni ɲɔgɔn cɛ an ka koto ɲɔgɔn ta la n'o tɛ Karabugu tolo ale fan bɛɛ bɔda ye koto ɲɔgɔn ta la o de b'a mɛn si la min ye Musa Mara ale ka kuma kɛra o ye minisiri min bɛ yen n'o ye Kone ye ale y'a yira k'a fɔ aya ko jamana o jamana bɛ yen tolo ko ni bɛn tɛ yen o sigi ka gɛlɛn a y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔna la bi fɛn min ɲininen don tolo o ye bɛn de ye bɛn dun tɛ fɔda tɛ fo waleya de o de la ko Mali kura min n'an bɛ k'a ɲini bi tolo ni bɛn ma tɛmɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa tolo e diminen don e k'i ta bila ne fana diminen don n ka ta bila a n'a ɲɔgɔnna caman o de la tolo an bɛ se ka jɛ kɛ n'o tɛ ni bɛɛ i ka dimi i ka funu ta tolo a ka jɛ ka gɛlɛn dɛ o de la n'i y'a lajɛ bi min ye docteur Noum Infa Yatara n'ale secrétaire général association des groupements églises et missions protestantes au Mali ale y'a yira k'a fɔ nin waati tolo nin kɔni kan ka kɛ ayiwa ministre Mali kura ko kuma min fɔ Mali kura ani Mali ba ayiwa Noum Infa Yatara a ko nin waati in na tolo ayiwa seliw ani ala deliw ayiwa k'o ye olu ka taabolo ye nin ye muso dɔ fana ye madame Tangara Nema Diko ale ye chrétien muso ye tolo a y'a yira k'a fɔ ko bi ayiwa sigiɲɔgɔnya ani ɲɔgɔn dɛmɛ tolo maliden kelen-kelenna bɛɛ kan ka tɛmɛ o sira in fɛ ko Jésus Christ n'o ye ala ka ciba ye tolo ni silamɛ yɛrɛ k'a ma ko Isa tolo ko ale bɛna fɔ bɛn lasigiden de diɲɛ sosigi bɛɛ lajɛlen kɔnɔ l'essor de ka kuma ye nin dɛ tolo yana ka bɔ l'essor kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko kuma dɔw ŋunuŋunukan bɛ sen na ayiwa bataki kolon dɔ don ko min bɔra minisiriso min b'an ka ayiwa lakana kunna ani jamanadenw n'u bolofɛn o lakanani ministère de la sécurité et de la protection civile tolo kuma in tɛ dɔwɛrɛ koyi ko kɔsa in na an ka drone ma san fɔlɔ kow bɛ na a t'a to l'essor
an ka drone ma san fɔlɔ tolo communiqué kolon dɔ de bɔra ko communiqué in wa tɔgɔ yɛrɛ dalen bɛ ministre so in yɛrɛ de la ko de communiqué in kɛ tolo yani ko ka se yɔrɔ dɔ la ayiwa ministère de la sécurité a bɔra ka kuma in ka ngalontigiya a y'a yira k'a fɔ kuma in ale ka fɔ tɛ dɛ a m'a fɔ bi a m'a fɔ sini a ma bɔ olu yɔrɔ wa ko kuma in yɛrɛ ko wulikajɔ dɔw kɛra polisiw gendarmerie ani armée yɛrɛ fɛ la k'olu tun bɛ patrouille dɔ de la tolo ko mali drone dɔ o kana kɛ drone k'a y'i to pan na sanfɛ a ko a kɛra f'u ye dugu yɛrɛ tɔgɔ fɔ koyi ko duwansa mara la ko drone ko a y'i to sanfɛ ko a cira po n'o ye crash tolo ministre so in n'o ye ministère de la sécurité ye ale bɔra ka kuma in kalontigiya a yira k'a fɔ nin kuma in tɛ tiɲɛ ye kuma min filɛ nin n'a fɔra kari tɛmɛnen na tolo ko bibi na ayiwa nin kɔni ye maaw ye maa minnu bɛ ka nin kuma fɔ tolo ko dalu t'u bolo ayiwa wa fɛn wɛrɛ tɛ dɛ tolo ka se ka mali yɛrɛ armée ka tɔgɔ tiɲɛ ta ka ɲɛsin a ma min ye communiqué in ye tolo ko maa minnu bɛ yen n'u ye ladeli kɛ ka ministre yɛrɛ ka bolonɔ n'o ye signature ye k'o ladege ani ministre so in a tɔgɔ bɛ sɛbɛn cogo min na k'o fana ladege tolo foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ nka n'i y'a lajɛ tolo maa min n'o bɛ gafe yɛrɛ dɔn i b'a dɔn k'a fɔ nin tɛ ministre so in ka sɛbɛnni ye tolo ministre so in de bɔra k'a fɔ sa ko n'o ye ministère de la sécurité de la protection civile tolo nin kuma in k'olu tɛ olu tata la bi u tata la sini u ma nin kuma in fɔ kuma in nkalon tɛ tɛmɛ a kan k'u b'a fɔ maaw ye maa minnu ye nin communiqué in kɛ ayiwa tolo k'u bɛ ka ɲini dɛ u bɛ ɲini tɛgɛ bɛ kɛ u la kun jumɛn na u ye nin sɛbɛn u na t'o ɲɛfɔ sariya ɲɛma u k'a banba Sulemani Sidibe ale de ka fasiri don an ye nin bɔ l'essor ale kɔnɔna la Amadu n'an bɔra l'essor kɔnɔ min ye indépendant ye an b'a ɲɛsin o ma kɛ indépendant ko min ye cadre ye ale ni parti politique ka jɛkulu min n'a bɛ wele ko M5 Mali kura ko a bɛna fɔ ko olu kɛmɛ ka gɔri turu ka yira k'u jɔrɔ bɛ min ye kalata nataw ko la koyi tolo u ye nin kuma fɔ ka ɲɔgɔn ye dɔ de senfɛ cadre ni o fɔra ka ban ayiwa u bɛ politique tɔn caman de faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'u kama cadre des partis regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel ayiwa olu ni M5 RFP fankelen n'u kama ko M5 RFP Mali kura ayiwa u ye ɲɔgɔn ye kɛ sibiri tɛmɛnen na ɲɔgɔn ye ayiwa ɲɔgɔn ye ko a bɛ don hukumu kɔnɔna la tolo o de ka fɔ bi yɔrɔ baaraw bolodalen bɛ jamana kɔnɔna la baara minnu bɛ yen n'o ye yɛlɛmaniw ni kalataw ye ko min ma ko chronogramme M5 RFP Mali kura ani cadre d'échange maaw ko k'u jɔrɔlen bɛ kosɛbɛ sabu ko waati min n'o dilen bɛ ka se ka kalata ninnu labɛn ka se ka baaraw labɛn n'o ye yɛlɛmani baaraw ye kuranjɛla fanga in kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'olu jɔrɔlen bɛ sabu u dama la k'a fɔ waati a tɛna bato a tɛna kɛ a kɛ waati la o de la ko k'u jɔrɔlen bɛ bi chronogramme min filɛ nin ye tolo ni maaw yɛrɛ tara ka bila kalata labɛn baaraw la maa minnu b'a la nin ye cadre ni M5 RFP Mali kura y'a yira k'a fɔ olu kɔni fɛla tɛ ni maa kofɔlen ninnu ye maa min ye fasiri kɛ Musa Sayon Kamara a yira k'a fɔ ko cadre tolo n'i y'a lajɛ politique tɔn minnu bɛ yen n'olu ni fanga kɔrɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a caman ye olu de ye ko bi olu de ni M5 RFP Mali kura k'u bɛ ka magɛrɛ ɲɔgɔn na dɛ min Docteur Modibo Sumare yɔrɔ ale de bɛ cadre ɲɛma bi k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɛrɛjɛkulu dɔ de ye Jabala la n'u k'a ma ko fasoden o jɛrɛjɛkulu Jabala yɔrɔ M5 RFP Mali kura a ɲɛmɔgɔya bɛ Maître Mohamed Ali Bacili ale de bolo M5 RFP Mali kura tolo ko n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ M5 RFP Mali kura yɛrɛ n'i y'a lajɛ a maa tilancɛ bɛɛ olu de ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga fana bi n'a fɔra k'a fɔ tolo bi olu fana ni ayiwa Ibrahim Bokar Keita nɔfɛmaa kɔrɔw k'olu bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na i ye politique ye a kɔnɔ ko ka dun i ye politique ye l'indépendant ko san 2020 utu kalo la ayiwa coup d'état kɛra Ibrahim Bokar Keita la tolo ni jateminɛ kɛ ko maa minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ Ibrahim Bokar Keita nɔfɛ bi na olu minnu y'a ka fanga bi olu kɔni fara-farala ka bɔ ɲɔgɔn na bi ko dɔnse kura o tara cadre d'échange ani M5 RFP Mali kura k'u bɛ fɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka Mali kisi
o de la akilaw bolibolila o kan tolo jamana yɛrɛ bɛ ka mara cogo min na bi ani sini ma sinikɛnɛ ma ayiwa baara minnu bolodalen don i n'a fɔ an bɔra ka min fɔ sisan n'o ye kalataw ye ayiwa yɛlɛmani minnu bolodalen don jamana kɔnɔna la yan ko cadre d'échange ani M5 RFP Malikura u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cadre y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye maa yɛrɛ kun danda la ko nin bɛ kɛ tolo ni kun ye nin fɔ k'a sɔrɔ bi tɛ maa kun b'a f'i ɲɛna k'o tɛ se ka kɛ nka nin y'a kɛlen dɛ siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye cadre ko k'a na wuli ka se maa caman ma sabu ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye min ye hali décembre kalo tile 16 tɛmɛnen na min bɛ tali kɛ URD Imam Mamu Diko sira ninnu bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ko u b'a ɲini Imam Mamu Diko fɛ u ka se ka kuma fanga fɛ sabu ko wulikajɔ minnu bɛ senna sisan ka maaw jaso ka taa n'u ye ka maaw minɛ k'a fɔ ko sariya de y'u minɛ tolo a n'a ɲɔgɔnna caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la politigima minnu fana bɛ yen n'olu boli bɛ ka jamana bila bi k'u ka segin ka na jamana kɔnɔ cadre d'échange maaw y'a yira k'a fɔ nin de ye olu ka hakilila ye nka tolo cadre maaw k'u kun ye sɛbɛnni dɔ kɛ waati dɔ la ka taa di min ye colonel Abdoulaye Mayiga ma o y'a sɔrɔ ale bɛ Choguel Kokala Mayiga nɔ na yɔrɔ bi na Choguel nana ka baara la Choguel ale de bɛ premier ministre la bi yalima administration territoriale ministre n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye min dira ma a bɛna kɛ cogo di sisan ayiwa a ɲininkali kan ka kɛ ne bana de ka kuma ye nin dɛ to i bonya b'a la kosɛbɛ ni indépendant y'o fɔ min ye Nouvelle Horizon ye an b'a ɲɛsin o ma kɛ Amadu ale y'a yira k'a fɔ ko min ye sugu fiyɛ belebeleba min ni o bɛ labɛn san laban ko min ye ɲinanta in ye sa k'a bɛna fɔ ko ko o ye waleya dɔ kɛ tolo nin tɛ kunnafoni duman ye sabu tasuma mana maa kɔni bolofɛn minɛ kosɛbɛ sango jagokɛla tolo o man ɲi dɛ ayi hali dɔɔni san laban in na a bɛ n'a fɔ jagokɛlaw ani maa minnu bɛ yen ni ayiwa u bɛ feerew kɛ kosɛbɛ tolo san laban in janda caman na dɛ ko tasuma de wulila sugu min bɛ yen n'u kama ko rue marchande rue marchande kosɛbɛ ale ye sugu de ye min bɛ sigi san labanw na kosɛbɛ ko ACI 2000 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko bɔlɔn min bɛ yen ni bɔlɔn kɛrɛnkɛrɛnnen don u b'a sigi jagokɛlaw bɛna u sigi a la k'u ka feerefɛnw k'olu feere ko nin kɛra ntɛnɛn décembre kalo tile 26 san 2022 tolo sɔgɔmada joona fɛ n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 4 waatiw ye ko tasuma ba dɔ de wulilen filɛ nin ye tolo ka rue marchande ta a kun fo a kun tolo ka bolofɛn bɛɛ lajɛlen jeni ko yɔrɔ in yɛrɛ a kɛra yɔrɔ min na o ye Mille et une merveilles o kɛrɛfɛlaw de don ko gwa minnu bɛ yen n'o ye standu ye tolo a gwa ka ca kosɛbɛ ko gwa ninnu gwa si tɛ yen nɔ tasuma ma min jeni a bɛ se gwa 156 ɲɔgɔnna ma yɔrɔ san labanw na tolo i b'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'o ye jagokɛlaw ye u bɛ yɔrɔ dɔ de sugandi n'o ye bɔlɔn dɔ ye nin bɛ kɛ a mɛnna dɛ rue marchande min filɛ nin ye bi ko tɛ o ko jagokɛlaw bɛ bɔ n'u ka jagofɛnw ye tolo san laban na ka se ka musakaw sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ ko o de filɛ nin ye ka laban tasuma jeni ma ɲina tolo min kɔni tiɲɛna la a ka ca dɛ sabu jagokɛlaw y'a yira k'a fɔ a bɛ se 100 ɲɔgɔnna ma ayiwa tasuma taara ni min ye min kɔni kɛra la kunnaja ye maaw kɔni maa ni ma to a la nka ko maa 3 ɲɔgɔnna bɛ yen olu kɔni joginna kosɛbɛ jagokɛlaw ka ɲɛmaw i n'a fɔ commerçant détaillant Cheikh Umar Jakite ani Cheikh Umar Sako olu welele kɔ olu y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kuma kɔni tɛ olu da nin ko in na sabu min kɛra nin ye tolo nin kɔni ni jagokɛla ni tasuma ye jagokɛla bolofɛn minɛ tolo a bɛ n'a fɔ i y'a ka siniɲɛsigi de tiɲɛ nka jagokɛlaw a ɲininaw fɛ fɛn fɛn tiɲɛna u bolo tolo ka se k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de la a yira k'a fɔ ko gwa 156 o bɛ taa se 100 ɲɔgɔnna ma o bɛ n'a fara ɲɔgɔn kan jamana ɲɛmɔgɔ se mana kɛ min ye tolo u n'a o dɛmɛ k'u ye ka kan ni dɛmɛ ala ka u kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma kunnafoni filɛ nin ye Nouvelle Horizon kosɛbɛ n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ e ko an t'an ɲɛsin Soir de Bamako ma de ale y'a yira ko min ye transition ye n'o ye camancɛ fanga hukumu ye sa ko a bɛna fɔ u ye waleya dɔw ka olu ɲangi k'a yira k'a fɔ ko o ka dabila waleya ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye tolo ko Mali la yan yɔrɔ ni jateminɛ kɛ n'i y'a mɛn kɔngɔ bɛ maliyɛn na tolo an ka balo de tɛ to an fɛ yan kosɛbɛ balo min bɛ sɛnɛ an fɛ yan u b'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye jamana kɔ kan jamana ɲɛmɔgɔw furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ko nin ko in ayiwa a ka jɔ
kosɛbɛ a ka jɔ fɔlɔ awɔ balo fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ ta ka bɔ jamana kɔnɔna la yan n'a bɛ sɛnɛ an fɛ yan awɔ tolo an yɛrɛ ka balo sɛnɛnenw kosɛbɛ o kɛra ɲɔ ye o kɛra malo ye o o kɛra kaba ye o kɛra tiga ye o kɛra tigɛninkuru ye o kɛra fɛn o fɛn ye sa tolo ko bɛ sɛnɛ an ka dugukolo sanfɛ yan kosɛbɛ jagokɛla fɛn fɛn bɛ yen n'olu de b'a ta ka bɔ jamana kɔnɔ yan k'u bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan tolo k'u k'a jɔ fɔlɔ u k'a jɔ sabu kɔngɔ b'an na dɛ awɔ n'an fara kuma an ma fa fɔlɔ a b'an ka balo cɛ ka taa n'a ye jamana nin ɲɛna bon fasiri tɛ nin ye dɛ ayi n'i y'a ye kɔngɔ bɛ anw na bi awɔ tolo Mali jagokɛlaw caman nɔ don dɛ siga t'a la a bɛɛ tɛ dɛ mais tolo jagokɛla awɔ tɛ foyi nɔfɛ a ka tɔnɔ kɔ awɔ a ka tɔnɔ dɔrɔn ale ka tɔnɔ sɔrɔ kosɛbɛ bon hali ni kɔngɔ ye tɔ anw fa sa ale ka foyi t'a la kosɛbɛ bon n'a fɔra an bɛ fɛn bɛ sɛnɛ an fɛ yan o tɛ anw bɔ e b'o faamu cogo di a ka gɛlɛn koyi miiri yɛrɛ la a ti faamu bon sɛnɛkɛla tɛ fɛn sɔrɔ bi sɛnɛkɛla dun filɛ nin ye tolo n'a y'a ka sɛnɛ kɛ kosɛbɛ f'a ka balo a la de awɔ bon min bɛ taa wari yira a la a b'a ka balo feere u ma koyi kosɛbɛ kɛ o dun de dɔ ye an ka jagokɛla ninnu waritigi ninnu b'a cɛ ka taa n'a ye dɔrɔn n'a fɔra k'a fɔ min bɛ sɛnɛ an fɛ yan i b'a sɔrɔ sɛnɛkɛla tolo walahi a bɛ sɛnɛ kɛ Mali la mais kɔngɔ b'a la awɔ a ti faamu sɛnɛkɛla bɛ sɛnɛ kɛ kɔngɔ b'a la ale tɛgɛ b'a la wa kɔngɔ b'a la a ti faamu n'o tɛ fɔlɔ san 7 balo cɛ o tun bɛ sɔrɔ cɛ dɔw bolo dɛ awɔ i tun b'a sɔrɔ jiginɛ kɔnɔ o tun bɛ sɔrɔ yen mais bi a kɔrɔbɔ a bɛ dan ayi a tɛ yen a bɛ dan tolo ni gɛlɛya de kama kosɛbɛ an bɛna fasiri kɔnɔna la min ye l'histoire de Bamako ye a y'a yira k'a fɔ ko nin hakilila in Mali gouvernement y'a ta décembre kalo tile 21 tɛmɛnen in na kosɛbɛ ayiwa ko kangaridakan don ayiwa k'a ɲɛsin min ye jagokɛlaw ma tolo minnu bɛ yen n'u bɛ balo jago kɛ ayiwa n'u kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u b'a ta ka bɔ jamana kɔ kan yan kosɛbɛ minnu b'a détaillé o minnu b'a en gros o tolo n'u b'a ta ka bɔ jamana kɔ kan ka taa n'a ye n'u b'a ta ka bɔ yan ka taa n'a ye jamana kɔ kan ayiwa tolo k'u ka a jɔ fɔlɔ pewu o de la min ye inspecteur général Amadou Konate ale min ye douane ɲɛmaaba ye a ye wele bila ayiwa douane ɲɛmaa minnu bɛ yen n'u b'an ka marabolow kɔnɔna la n'o ye directeur régionaux ye ayiwa lettre cira u ma k'a f'u ɲɛna ko nin ko in ayiwa ko u k'a ta ba la dɛ u k'a don ba la wa dɔgɔkun o dɔgɔkun tolo ko u mana fɛn fɛn ye u ɲɛ la u k'a kɛ sɛbɛnni u k'a ɲɛsin ɲɛmaw ma o ka kan ko balo min filɛ nin ye n'a fɔra k'a fɔ a kana bɔ tolo a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ kosɛbɛ waati in na an bɛ se ka balo an yɛrɛ ka sɛnɛfɛn la cogo min sɔrɔ min bɛ yan nɔ sɔrɔ in ka se k'a kisi kosɛbɛ n'a ma kɛ ten a tolo kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko kɔngɔ b'an na a bɛ n'a fɔ an kɛmɛ dɛgɛ susu kolonkala ye kosɛbɛ ayiwa an da b'a la nka an falen tɛ kunnafoni de ye nin ye kosɛbɛ an ye nin bɔ l'histoire de Bamako awɔ Amadu ni histoire de Bamako fɔ e ko an t'a datugu ni rayon ye ne rayon ale y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi min ye ko da dun bɛ duko kɛlɛ dɔ la n'a bɛ wele ko braconnage foncier tolo ni dugukoloko kɛlɛ nin bɛ Musabugu verger awɔ o yɔrɔ de la ye kosɛbɛ ko jɛkulu dɔ bɛ yen ale kɔni wulilen bɛ ka kangaridakan kɛ k'a fɔ ko bin bɛ ka kɛ u kan kosɛbɛ o la sa min ye Musabugu verger a filɛ nin ye Bamako sigida 6nan la awɔ ko maa minnu bɛ nin sigida in na ye a bɛ n'a fɔ ko agence dɔ de wulilen bɛ u kama kosɛbɛ n'o ye agence immobilière Sahel Sal awɔ Jibril Yatasayi ale de bɛ nin agence in kunna kosɛbɛ ko Jibril Yatasayi ka agence n'o ye agence immobilière Sahel Sal ye tolo ko Musabugu verger o sigibaw kosɛbɛ a bɛ se du caman de ma ayiwa tolo k'u bɛ fɛ ka wuli ka bɔ u ka sow kɔnɔna la kosɛbɛ min ye jɛkulu in ka kuma lasela n'o ye Amadu Jawara ye ale kɔni y'i da don ko in na a kɛra cogo min na k'o di a ko kabi san 2012 tolo ko Bamako sigida 6nan a maire ale de ye n'o ye Sulemani Daɲɔn ye a waati la ale de ye yɔrɔ in morcelé kosɛbɛ pour ka tila ka dugukolo di bɛɛ ma wa dugukolo in a bɛɛ n'a sɛbɛnw don koyi kosɛbɛ agence immobilière Sahel Sal Jibril Yatasayi de wulilen bɛ bi ka n'a fɔ ko ale tɛ o yɔrɔ ye ko sɛbɛn dɔw b'a bolo ko sɛbɛn in ko a bɛ n'a fɔ sigiyɔrɔ n'o ye lot à usage d'habitation ye o 80 ɲɔgɔn na kosɛbɛ jɛkulu in n'o ye collectif des occupants ye u y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la bi ayiwa nin ko in
tolo olu ma fam k'a bɛna fɔ Jibril Jata Sayi maa do maa min bɛ nafolo yɛrɛ kama tolo a bɛ se ka maaw bɔ u dabolo kan n'a ye min fɔ ma tɛ se ka ban ma yɔrɔ nafolotigi kuma bɛ kuma la n'ale kumana i tɛ se ka kuma an bɛ don min na ko bi ko agence immobilière Sahel Sal hali n'a sɔrɔla tolo sɛbɛnw b'a bolo sɛbɛn minnu yɛrɛ k'a yira k'a fɔ ani collectifw ye kiiri caman tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya cour d'appel ɲɛma février kalo tile 15 san 2021 Jibril Jata Sayi ko kiiri da ma diya la nka u n'a ta o ta tolo cɛ in a jijalen don dɛ collectif y'a yira k'a fɔ olu bɛ min ɲini sa jamana ɲɛmɔgɔw ka sigikafɔ ɲini olu ni Jibril Jata Sayi u ni ɲɔgɔn cɛ n'u ma sigikafɔ ɲini u ni ɲɔgɔn cɛ Jibril Jata Sayi bɛna olu ka dugukolo bɛɛ minɛ u la ko in an bɛna sigi de k'a tɔ lajɛ a bɛ taa laban cogo min na le rayon ale de nin sɛbɛn ni le rayon sɛbɛn Amadu e ko an ta ɲɔngiri nin an b'a bila yan kosɛbɛ kɛ ni Ala sɔnna tolo an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini gafe kuraw mana bɔ o lakali ladira kɔnɔna la kuma lamɛnbaa ni ce bɛɛ ni baraji kosɛbɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ